Ambalma Shirifla TV la jibawo ambo foni islamia ka fuli no yala ka kishina ka hinna na ka barka ambala taala dili ala ko ke ka anni aw bela jile na bo aw bismillah ka jam ka mande hukum ko nala no dine baro mi jam ka ina be wuli ka se ankaramo mahani ka ankaramo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa bi ani ankaramo be nyon fe ani ambalo ke El Haj Modibo Fama Cissé Modibo Fama Cissé funange do aka baraw beneno dine lasema sira chamon fe lakalanu bula dine lasubula conférence bula jamana inkono ani jamana ikoka krenge yala anga bololo sira fana ka asimbe okula kosobe dine lase hukumu konnala ani ale de benaje ka anga bi dine boroke nyon fe yana anga do borokono ami ankara mo bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kol basi fotila alhamdulillah mi ala tan da kunya fla foli kan an fla bawi insha Allah ala kan be sawaba amin ya rabbal alamin abe foli bele bata folo ganya shi yerema iga chesiri bi ani ka ni ngani jumaya ni ka bara nyumayna ani tele shirifula kanu baga bela jela na fle bago ka bela jelen fo ka bedo kiramanto yala inshallah ma dire ala fa ya rabbi ala kan be sawaba amin ya rabbal alamin modi wa ambe ifo anga wele jabila ambora sili sungolo konnala sa sungolo e kalo bay bato chama kera kono baranyimo chama kera konnala wa anjigi baka ala ya fara ala hinara ala ma chama kan horonya kabo tasuma toroma ambolen ko fe sungolo konnala la nyini fe sungolo konnado ambolen sungolo konnala nyingal folo tamasien do be soro mi ba yira mola ka fo ko ne bora sungolo mi konnala ko ni baram ga sungolo konnala ka minara wa no tamasien be se ko do fanyala alhamdulillah alaka ambe sawabama naam يعني ngado kuma kono afa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yaqulu Allah ta'ala fi mahkami tanzil inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima naam Usman naam yani angatanya fe munyato ni karma ube kuma ube tanganye setige ala fe kabo iblisa toro mamuna kadaka recommandation de kera Qur'an ya recommandé ola ka fa iza qara'ta al-Qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim dibe Qur'an kala tumotuma kika tanganye setige ala fe agi kisiga bo shitana toroma min farala kirundu donc oko amesoli aminata deni Abdullah denka amadiri ala fe ya rabbi alaka anna fana barkai ko in bela jelenya ala kira kodi ya rabbi ala kan ye ala kira ga jama kulu fe shin kiyama jodu wala me singana iga nyiningalima yalla no ya soro ni tamasien kerengeren me min ba jira ka fo slame ye sungolo kle mugani kononton walma kle bisaba minshu tamasien min ba jira ka fo ko aminana ote o iga nyiningali insha Allah taala ambe jabi min dima ola tamasien kerengerlente Qur'an kono ani alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aka sunna konnala tamasien kerengerende mi mayira ayirali ke directement ka foko jonga sungolo sumbinana amana Qur'an kono ate sunna kono nanaye istinbatu ke ka konya do jatemine ibina ye tamasien saba Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kana ani alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aka hadisa sanuna o tamasien bafolo Allah subhanahu wa ta'ala ba fanye aka kitabu bayin kono ako inna ma yataqabbalu Allah min almuttaqin ako ale ala abe minalike anyesranya jonga barala naam bonnanya jate mine sawmu yere be ala nyesranya de nyinina amma ko be ala taqwa dila ina fa Allah subhanahu wa ta'ala ba fanye aka kitabu bayin kono ya ayyuhalladhina amanu taqullaha ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun naam esuna i yere mine kada ka sawmu yere ba manangal man koro ki yere mine naam Usman ikle na Congo ani minogola ka jisma to ika firiko kono ka boisson sumaleon to ika firiko kono na ona tabe i yere jeni bela ki yere mine ala yere kama o yala yesranya di o taqwa de donc Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kono ako alebe anyesranya jong alebe lu de ka bato mine barame ko sobe bo edun suna
i ka sun a laɲini kɛra ala ɲɛsiranya kan siga fosi t'a la i ka sun minɛnen don ala fɛ a ma jigiya o ye tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye a filanan an bɛ korali kɛ ka taa alakiraba muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ka hadisa dɔ ma nasa'i bɛ na ni hadisa min ye alakira ko cogo di a ko inna allaha la yaqbalu al-amalu illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu a ko ala tɛ baara minɛ baara min ma kɛ ni ikhlasu ye baara de bɛ minɛ setigi ala bara baara min ni ikhlasu yera la kalasili kɔnɔnajɛlenya ustaz n'an ko ikhlasu ikhlasu ye mun ye ka bato kɛrɛnkɛrɛn ni setigi ala yɛrɛ ye mɔgɔ caman bɛ sun e ka sun laɲini ye jumɛn ye ni sunna ko maa tɔw sunna fana bɛ sun ustaz baraji i b'a ye k'a fɔ ko ala subhanahu wa ta'ala mɔgɔ tɛ o bato façon la f'i ka bato de kalasi ala ye kɔnɔnajɛya bolo ma a dɔw la dutigi bɛ du kɔnɔ n'a bɔra a kalama k'a fɔ ko e ma sun o kama ale ka diinɛ ko bɛ cogo min e tɛna lɔgɔma ta a ka du kɔnɔ walima a dɔ la a b'i gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ o la dutigi bɛ waati min e bɛ na i yɛrɛ tile kɔngɔ la maa tɔw nɔfɛ i sunna o mais e ka sun laɲini ye jumɛn ye baara wɛrɛ ɲaamina la min b'a to Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ ban i ka baara in na i n'a fɔ hadisul qudusi bɛ na n'a ye ala kira ko sallallahu alayhi wa sallama a ko Allahu subhanahu wa ta'ala ko ala ka hɛrɛ ka ca ala se kɔrɔtalen don a ko ana aghna shuraka'i ani shirki a ko man amila amalan ashraka fihi ma'i ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu a ko Allahu subhanahu wa ta'ala a karilen don ka bɔ filankafo ka filankafoya ma o kosɔn ni maa min ye baara kɛ baara la Usman n'i ye fɛn wɛrɛ ɲaami baara in na ala tana la min tɛ ala ye k'ale Allahu subhanahu wa ta'ala b'o tigilama n'a ka filankafoya to ɲɔgɔn na ale b'i sen bɔ a la o la baraji foyi t'a la i b'a ye k'a fɔ min ɲininen don ala fɛ wagati bɛɛ lajɛlen ala bɛ min ɲini a ka jɔn fɛ o de ye a ka bato kalasi ala ka ala yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ni bato ye i n'a fɔ kuranɛ aya b'o fɔ an ɲɛna cogoya min na a ko wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin o ma yamaruya foyi den kelen na fo ka ala bato ni kɔnɔnajɛlenya ye ni ikhlasu ye ni ne ɲininen bɛ silamɛ fɛ fal ikhlasu alamatu ala qabulil a'mal ikhlasu o de ye tamasiyɛn k'a fɔ ko jɔn ka baara mɛnna donc ni ikhlasu yɛrɛ i ka sun kɔnɔna la i ka laɲini ala yɛrɛ ye i ye ala de kɛrɛnkɛrɛn siga fosi t'a la a ma jigiya k'a fɔ e ka sun minɛna ala fɛ o y'a tamasiyɛn dɔ ye hadisa wɛrɛ bɛ ala kira ka kumakan na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala kira b'a fɔ ɲɛna a ko man sama ramadan ni maa min ye sunkalo sun imanan limaniya kama limaniya de bila la dɛ wahtisaban ani baraji ɲini kama ghufira lahu ma taqaddama min zambi ko Allah subhanahu wa ta'ala b'o tigilama ka junumu bɛɛ lajɛlen yafa min tɛmɛna kan ustaz junumu yafali o ye tamasiyɛn ye k'a fɔ ko adamaden ka sun minɛna ya rabbi nin ye tamasiyɛn damadɔ ye nin bɛ yirali kɛ ni nin dafara sunba min ka sun na an b'a jigiya ala kan k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna o tigilama ka sun na ala kan bɛ sababu an bɛ Alahu Taala deli ala ka nin tamasiyɛn ninnu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye ka an fara jɔn kan jɔn ka sun minɛra ya rabbal alamin ya rabbi ni jɔn ka sun minɛra i n'a fɔ hadisaw b'a fɔ an ye sunkalo tilalen don tilayɔrɔ 3 ye siga t'a la fɔlɔ 10 filanan 10 sabanan siga foyi t'a la yafa ala ka hinɛ ani ka jɔn kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma na donc sun minɛlen nin saba bɛɛ lajɛlen dafalen an bɔra sunkalo kɔnɔ sisan silamɛ ɲuman kan ka mun de kɛ sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ walasa a ye nin sanuya min sɔrɔ ka bɔ a ka jurumun na a ye ala ka hinɛ min sɔrɔ a ka se ka to o kɔnɔna la a ka se k'o mara a bolo a kana bɔ a kɔnɔ Allahu akbar ala k'an bɛ sababu ma ni ɲininkali in fana ɲɛna kosɛbɛ c'est très très important ni sunkalo kalo taara hadamadenw kan ka ko dɔ faamu sunkalo kalo sara nka sunkalo kalo maa bɛ yen dɛ sunkalo kalo tigi bɛ yen o tigi bɛ yen o ye ala ye ala bɛ yen a tɛ gingo a tɛ sunɔgɔ kuma tɛ saya ma Allahu akbar
sunkalo de taara nka ala ma taa setigi ala bɛ o la ni sunkalo kalo sara k'a sɔrɔ ala yafara maa min jurumu ma i ka baaraw ɲɛna sunkalo kɔnɔ limaniyaw jidira e kan ka jumɛn de matarafa walasa i bɛ se ka to o hɛrɛ ko in kan i bɛ se ka kunnaja sɔrɔ ni min ye fo ka taa se i ka ɲɛnakili laban ma ustaz Allahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye a ka kitabuba in kɔnɔ a ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin o de y'a tigilamaa ka to ala bato kan a tun bɛ bato minnu kɛ sunkalo kɔnɔ n'a ma dɔ fara u kan a kana dɔ bɔ o la ala y'o de fɔ an k'ale Allahu subhanahu wa ta'ala bato fo ka taa danganiya nati n'o ye saya ye fo ka taa saya si ma don min ka dun bɛ ala bato kan o ye wajibi de silamɛden bɛɛ lajɛlen kan o ye wajibi ye silamɛ cɛman kan o ye wajibi ye silamɛ musoman kan ka to ala ko kan donc n'i tora ala ko kan i b'a ye alhamdulillah sunkalo kɔnɔna la maa caman bɛ yen u ka limaniyaw bɛ jidi mun na ka d'a kan u bɛ batow caya kalo in kɔnɔna la dɔ bɛ fara ala kosumaw kan dɔ bɛ fara u ka nafila seliw kan dɔ bɛ fara kuranɛ kalanw kan dɔ bɛ fara u ka la ilaha illallah fɔw n'u ka istighfaruw kan o min filɛ nin ye o de b'a to u ka limaniya bɛ jidi donc limaniya dun ye fɛn ye a kan ka kɔlɔsi limaniya bɛ komi n'i ye jiri turu i ma sizan k'a la a dɔ la baganw tɛmɛtɔ u bɛ se k'i ka yiri fura dun a ma garanti dɛ n'i ye fɛn ɲuman sɔrɔ ala subhanahu limaniya ye fɛn ɲuman de hɛrɛ de don ni ala y'a di maa min ma i k'i jija i k'a matarafa i k'a minɛ ka ɲɛ ka d'a kan ni fɛn ɲuman bɛ maa bolo i b'a minɛ ka ɲɛ sɛgɛ t'a la zurnura in hali ni muso ɲuman ni ala y'a di ma silamɛ muso ɲuman a ka ɲi a dan cogo la a ka ɲi jogo la i b'a minɛ ka ɲɛ n'i m'a datugu silamɛya datugu cogo la kamalenbaw t'a to yen dɛ pour que a ka faamuya limaniya bɛ komi hali sisan mɔgɔ min e mago bɛ ka gilasi bɔ i ye ji kɛ mana kɔnɔ k'a siri k'a bila congélateur kɔnɔ i ka laɲini ye mun ye k'a congeler a ka glacer n'a nana glacer n'i y'a ta k'a bila tile kɔrɔ a bɛ yɛlɛ donc limaniya fana bɛ ten alakira b'a fɔ an ye sallallahu alayhi wa sallam a ko limaniya ye baara ye a bɛ jidi a bɛ nagasi mun bɛ limaniya jidi o de ye i ka to ala ko kan hali ni sunkalo kalo sara i tun bɛ ala bato minnu kan i tun bɛ ala kosuma minnu kan sarakatiw kuranɛ kalanw i ka to kelen kan o de y'a to ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ala bato i bɛna faamu k'a fɔ o de bɛ limaniya jidi ala soso o de bɛ limaniya nagasi ala k'an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen kisi a ma o de y'a to kiraba b'a fɔ an ye ko tuma o tuma n'i y'a ye i ka limaniya bɛ ka jidi k'i ka Allahu subhanahu wa ta'ala tanu i ka alhamdulillah fɔ caya n'i y'a ye tuma o tuma limaniya bɛ ka nagasi k'i ka ala yafa ɲini caya i ka tobi caya ka segin n'o kɛra a ka ca ala fɛ hɛrɛkow bɛ jidi i ka limaniyaw bɛ jidi ni ne ye baaraw ye jɔn kan k'i janto min na kɛrɛnkɛrɛnya la ala subhanahu wa ta'ala batoli i ka to kan ka to ala bato kan o ye wajibi de silamɛ bɛɛ lajɛlen kan i n'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala bɛ a ka ciden sanumanba in yamaruya n'a ye kuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko al-istiqama ala ko ala kira ma ko fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak Muhamadu e k'i tile i n'a fɔ i tigi ala bɛ k'i yamaruya cogo min ani maaw minnu bɛ tuubi ka fara e kira kan a y'aw tile istiqama ye jumɛn ye tabqa ala ta'atillah ka to ala ko kan ka to ala bato kan n'i tora ala bato kan i bɛ dumɛya kan fo ka na danganiya s'i ma n'o ye saya ye ustaz a kana kɛ maa dɔnni ta ye dɛ ala kumana maaw minnu kan ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة الله سبحانه وتعالى ko mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu bɛ ala bato u kɛrɛ de kan ni hɛrɛ ko ser'u ma ka bɔ setigi ala yɔrɔ i b'a ye u bɛ sabati limaniya kan u bɛ hakilisigi sɔrɔ u bɛ to diinɛ la mais ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ fitinɛ ko y'u sɔrɔ ala ko k'u bɛ jɛngɛ u kɛrɛ kan u b'u kɔ di donc jɔn kan ka to ala ko kan ka to ala bato kan fo ka taa danganiya min ni ala subhanahu wa ta'ala y'a lakale aya kɔnɔ fo ka to s'i ma n'o ye saya ye ka to ala ko kan inshallah i tun bɛ nafila minnu seli sunkalo kɔnɔ hali ni sunkalo sara continuer n'o nafila ye n'o ye sufɛ seliw ye to ka wuli arakan 2 n'o nɔgɔyar'i ma ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla a ko baara min kanunen don ka taa setigi ala yɔrɔ o de ye jɔn bɛ baara min kɛ hali ni baara in
a ka dɔgɔ maa dama e bɛ dumɛya kan k'o ka di setigi ala ye kana jɔ arakan fila la n'i se o de to ka wuli ka nafilaw seli i ka istighfariw caya sunkalo kɔnɔ tiɲɛ don e tun bɛ taa tafsirikɛyɔrɔ la i b'a ye misiri kɔnɔnaw sunkalo tilegan fɛ karamɔgɔw bɛ misiri kɔnɔna ɲɛnɛmaya o ye sunkalo ɲɛnɛmaya ni tafsiriw ye o ye sunkalo ɲɛnɛmaya ni waazu dumanw ye e tun bɛ t'i sigi o kɛnɛ kan i bɛ seereya misiri kɔnɔna la hali ni sunkalo sara continue i ka to ka taa farida sigi Allah subhanahu wa ta'ala ka soba in kɔnɔna la i tun bɛ ala kosuma minnu kɛ n'i ma dɔ fara a kan i kana fɛn bɔ a la donc ni jɔn balola ta a ka ca ala fɛ hɛrɛ sira ala b'i bɛn ni sababa ye ya rabbi ala ka hɛrɛ sira sɔrɔli nɔgɔya ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ya rabbal alamin hali bi ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin silamɛw ma ani fɛn jumɛnw bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ i ye minnu fɔ sisan nɔ ka jugume alabato kan mun de bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a la baarakɛminɛn jumɛn an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ ni min ye walasa an ka dumɛ o alabato kan i y'a fɔ cogo sunkalo kɔnɔ kuranɛ kalanw kɛ maa dɔw ye kuranɛ kalan ka caya an ye nafila seliw kɛ ka caya dɔ la an ye nafakati yɛrɛ kɛ ka suntigɛ di maaw ma minɛn jumɛn bɛ se k'an dɛmɛ walasa an ka dumɛ nin ko in kan inshallah ala ka an bɛɛ sababa ma halisa kuma in bɛ segin ka taa alakira ma sallallahu alaihi wa sallam o de ye jɔn ala y'i yamaruya ni baara mun ye i k'i jija o baara ɲumanw kɛli la i seko damayira Usman sunkalo mun tɛmɛna sunkalo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tun bɛ sarakatiw bɔ u bɛ dumuni tobi ka taa n'a ye misiriw kɔnɔ walasa fantanw minnu bɛ miskina minnu bɛ yen u ka suntigɛ musakaw ni fɛnw bɔ a la ustaz hali ni sunkalo kalo sara ne yɛrɛ ye laada dɔ y'an balima dɔw bolo ustaz laada in diyara n ye kosɛbɛ o ye jumɛn ye u ye mɔgɔw le déplacer k'u sara k'u la déplacer k'u lawuli a kama ka taa circulation na u bɛ taa siradaw la suntigɛ bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ circulation na mobili kɔnɔnaw la u yala ka jismaw ni fɛnw jɛnsɛn jɛnsɛn u ni ɲɔgɔn cɛ ni dun y'a jateminɛ ninnu ye sarakati belebelebaw de ye lamininin ka di setigi ala ye hali ni sunkalo sara fo n'i dɛsɛra dɛ hali n'a kɛra semaine kɔnɔ siɲɛ kelen e tun bɛ dumuni tobi ka taa misiri kɔnɔ jumadon fɛ miskinaw bɛ yen i bɛ taa fantanw sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala ka so kɔnɔ u bɛ k'ala bato se foyi t'u ye o da balo ka gɛlɛn u ma dumuni tobi ka taa n'a ye nin de b'a to hadamaden Allahu subhanahu wa ta'ala b'i dɛmɛ siratigɛ ɲuman sɔrɔli sarakatiw b'o la ka ala kosumaw jidi i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ani ka to ala ko kan ala subhanahu wa ta'ala y'i bali fɛn minnu na i bɛ taa sɔrɔ maa caman sunna u yɛrɛ jɛ fɛn caman na u yɛrɛ kanu fɛnw don mais dɔrɔn kan ni ala ta'ala ta tɛ taa u bɛ sun na u yɛrɛ minɛ ka bɔ a ma misigilamɛw b'o la haramu filaw b'o la ala y'i balo ko min kɛli ma a tɛ bɛn sunkalo kɔnɔ cogo min dɛ a tɛ bɛn kalo tɔw kɔnɔ ten ala ko ta tɛ bɛn san mun bɛ si tiɲɛ don i ye sunkalo kalo kɔni bonya maa minnu bɛ ala ka tamasiyɛnw bonya wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub o b'a tigilama ka ala ɲɛsiranya de fana ko fɔ ala ko ta man ɲi waati si hali ni sunkalo kalo sara ala subhanahu wa ta'ala y'i ladi i kana don da min fɛ i jija i k'i yɛrɛ saniya wagati bɛɛ lajɛlen i kana ye ala soso kow la n'i balola ta alhamdulillah i bɛ balo hɛrɛ la kunaja min bɛ ɲini silamɛw fɛ a ka ca ala fɛ ala b'a sira don i kɔrɔ ya rabbi ala k'an n'aw kunaja amina Mudu hali bi an tɛ bɔ baro in kɔnɔna la f'an ka wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ani ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen di an balakaw fana ma ka d'a kan sunkalo kɔnɔ u jɔyɔrɔ bonyana olu bɛ wuli bɛɛ ɲɛ olu bɛ da bɛɛ ɲɛ bɛɛ sunnen don bɛɛ bɛ boliboli kɛ i ka cogoya la nka an baw fana ye jɔyɔrɔba ta sunkalo kɔnɔna la kabini sukuri dilanni ka tile kɔrɔ tasuma kɔrɔ suntigɛw ni fɛnw labɛn fana na ka fara u yɛrɛ ka min se mana kɛ sufɛ nafila ni fana ye ka fara o fana kan ladilikan jumɛn b'i fana bolo olu fana ye niyɔrɔba min sɔrɔ hali u fana bɛ se ka to u ka o niyɔrɔ in kɔnɔna la siga fosi t'a la Usman alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ka kumakan dɔ bɛ an bɛ kɔrɔya di gɛrɛgɛrɛw ma a ko maa o maa n'i ye sunbagatɔ dɔ suntigɛ e ale min suntigɛ ala b'o tigilama ka baraji ɲɔgɔnna di e ma k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ ale t'a la a ka baraji dafali ala b'o di e ma k'a sɔrɔ fɛn ma bɔ a la an balakaw minnu wulila su kɔnɔna la k'u yɛrɛ jɛ dayɔrɔw la ka wuli k'u labɛn ka suguri de dilan k'a di sunbagatɔw ma walasa u bɛ se k'u ka sun dun cogo ɲuman sɔrɔ cogo min ustaz o tasuma funtɛni min dar'o kan ustaz sunkalo ye kanhɔrɔyali kalo ye dɛ sunkalo ye kanhɔrɔyali kalo ye alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko sunkalo kɔnɔ su o su b'a kɔnɔ ko ala bɛ jɔn dɔ kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ don ma ustaz an b'a deli ala fɛ
tasma funteni mun daru ko tobili ketola ya rabbi ala ko do uni janama tasma amin ya ala ko do uni janama tasma amin ku cesiri hali sisan ala ko la ala ma jo muso la ala kira ma jo la sigatala ma folo min joli bona dine la muso de do Allahu akbar khadijatul kubra muso de fatimatu zahra muso de ala ma jo muso la de ni ay dine sira oma muso do de ka cesiri anaka wuli ka jo anaka nafulu do ni muso sona wallahi dube gla sigidaw be nya société be gla halan fle fitna chama ngono wallahi ni muso jora ni fitna nunu abe abalo be beta ka banguna ambe balo herela ala kan be sababu Moro si kuma kunce kuma jumemeno ani ka duwa kanye anga boro kunce wati na tuga kama inshallah Usman kuma kunce kuma mimbe me foli belebele bata vraiment ka nyashi erema ani Shirifula TV kanumbaga umana ke dunia yoro ko bedo kira manto yala sebe ka foli nyashi kelengele na bela jelema fu sigero la ani teleso barakela bela jele ani mami ngara sababu nyumanye no ye anfa ana an karamo na nya joro a Sheikh Serif Usman Madani Haidara ame duwa ka ye ka duwa nyina fe ka duwa du ana ka dema ya bela jelenyi ya rabbi ala ka nyeme ula shiye kene ala ta du ya rabbi ala ka kalfanula ala ka nu wasa bijahi sayyidil wujud sallallahu alaihi wasallam ala ka ni kene nunu nyogo na uchaya ala ka kanye dalu shin qiyama jodu ala kana ke dalu ya nauka bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ambora kalo na kalo baro sungalo e kalo baye anya nyere di alama sunga kalo en konala ka bara nyumo chama ke ankara mo dasira ama tamashien do be mun baye ka woki bora bara min konala ni asro sungalo e bara ke ila ifar kullu innina igallimaniala ere godon yerela balil insanu ala nafsihi basira harama de bebe ayere do nika summina wala nika summa mine ere bo tamashien soro yerela bediga tamashien yi chugo be nika tamashien famu chugo ame ala taala deli ala ka anga summine o tamashien nun sabatire annaka fo kan bora kalo mina ko anyi bara mike ala ya be mine ala ya sanu ala ya nga jurmu ya fa ala hinara na ala ya kan hore ka botasmama kan ke ma sanu an sanu mamba nana bara mun fana be no min be se ka sabe ka an to an ga osaniya in konnala an karamo da bora ka urufa nyana ka furi kan kerenkerene ke an bawye ku wala nyuando we wuli ka joni bara min ke sungolo in konnala akera ala nyana ambe ala taala deli ala ka barka do udewna min dembe tunga fe ambe ala taala deli ala ka barka do udewna ka segen ala kana ke fuye ante nyina nasongo bolaw fana ko fana fo dabe niame do be toblike do fana na songo bo mun fana chesrike ka chama fara na songo ka sungolo ko nala ame do donke abela jeli ka ala taala deli anga bara munu na ambora ka sungolo ko nala ala ka abela jeli mine anyi san chama sungolo anga je ka sun nyofe ka an sanuma fana to ka an sawati ambora bara nyuma mun sungolo ko nala ka an sawati o bara nyuma ka fo kata si anga wati laboma amesen kan karamo fo Elhaj Modibo Fama Cissé ka wale nyundo anga wele jabilila kana ni walanda na famandi ani anfleba o bela jema ame do ke aye ka do nyini afe kasinka fuka aw wale nyundo jamana inkono ani jamana inkoka aw munu tesege aw tinya ni jamuka inte fu ko wati shila ka do ke awe ka do nyina fe wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي حين سلام على الأيام إيجاد مثلي